Ambalima bamanankan meno malikono ani maliko ka nga fulini walimando be kata ubela jelema foyan fo ausigoro la au bisimila ko bi bamanankan kuna funi so leon keneka mimina wala li chamanke awi maliki barew ani jien fanwere kibarew la barabulu dale mi ni obe mali jamana bulo kanyeshi mali jamana kore anfanfela marabulu uluka nyeta sabatili ku baraw kama o baraw la nyini dobe talike feminka we koro yanfanfela obeje yoro chienu laglani Maretu Jalo abinye folika nyoko kunganga janga sorolen nunyamada. Anga jamana koronya fanfem marabolo barado kanga kei mali jamana nyemogo ka nona blau olu dagayoro kerengereni ala olu do kanga laglan o de koso barabolo dale mime wole ko programme d'urgence pour la relance du développement des régions du nord du Mali o barabolo dale nyeshilendo jamana koronya fan furubayoro nunu jolima o kunka laje nane sigla senka mi senfe sinkera barakelunka ani munu bolo dale no dona taula ama ola donia kafo jamana koronya fan munu ni lakana balia kera sababu ye ka dadigi nyena adabo ku ne ka sika jamana ka lasigideun lasegi o yoro la yoro munu bena jo ani yoro munu bena laglan o bara o bena ke anga chekeda flafe agetier ani agetip anga marabolo munu be ina fosegu moti Tombouctou Gao Menaka ani Kidal olu marabolo nyema o bena nyeshi abara waleli jate minelima sefa wari miliar mukan shegi ore dona bara kun folo flau dafe miliari wolon vlani kunga fefana obena do bara kun sabalan dafe dakurunya kele sokura do de bena jo munu mena ke anga furuba barakelaw daga yoroye nu ko ma ko bâtiment administratif kalawa ka minon fene blau kono ni oye barake minon yi bâtiment administratif keme flani biolon vla ani nani ne bena jo minu sirile no ministry so tan nanna o temenen ko fe bolima fe mobli keme ani mugani kele o de bena bla u ka bolokan moto keme sheki ani bikononton ani sebeni ke gafe oni amine mise keme duru ani tani nani nga jatemino ya yira ka fo bara in walilila gole yabe Kidal marabolo tala ka sabu ke lakana koy nga bibina sefa wari miliar saba ani million keme nani ani million biduru ani million woro olu be kaba o na following obe tali ke bara kun folo tokan ani bara kun flana mi bolo daleno ani bara kun sabala mi fene bolo daleno ni laje nani nai jatemine bena ke laje sabalan kan la inun kan nu sera ka wale jekulu mi fene nyeshine no jatemine ni ma programme d'urgence pour la relance du développement des régions du nord du Mali barabolo dalen walelima o fene ka segasegelu ko fe o jabi munu soro ni laje nani na imbena jatemine ke obereka Dona nataula Mali jamana kono den kilingre na bela jelenga furakeli bina kefu munumbe jamana furuba chawla ani munu nyerebi kenyere chawla ulu bela jele eleni igake assurance dola dron barabolo dale mini onyeshinendo okonya ubela jelema ukwa mako régime d'assurance maladie universelle onyemaya ani anyamaya soni akula bemba jekulu bela jelen ujeraka sigido ke sigi mina nyefo anye Musa Fomba fe angaje angulaje Fere min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛnɛya jɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye o labɛn de bɛ sen na ni sariyase dɔ ye sariyase min bɛ labɛn la u k'a ma ko avant projet de loi régime d'assurance maladie universelle o kɔrɔ de ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya lasɔrɔ ni dali masa ye latigɛ boli ka k'i bana maa minnu da bɛ a kuma la olu bɛ sigi dɔ la min sen bɛ hakili jagabaw bɛna kɛ walasa laɲiniw ye fɛn minnu ye o bɛ se sabati ni ka min ye sariyase ye n'a sera wasabulo kɔnɔ wasadenw ɲɛ kuma min a ka tɛmɛ min bɛ se ka to maliden ka kɛnɛya bɛ se sabati minisiriso min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma o ye a jira k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ maliden mana sigi 100 sara la 73 ɲɔgɔn na bɛ yen minnu sen tɛ kɛnɛya ko la furakɛli ko ka gɛlɛn olu ma maaw de don u tɛ baara jɔlen na a dɔw yɛrɛ tɛ baara la o b'a jira k'a fɔ nafasɔrɔ sira tɛ u ye olu n'u ɲɔgɔnnaw ma na to ka bana bɛɛ a ka ca la ka nin fɛɛrɛ in don sen na u tɛ kɔnɔ guwa furakɛli ko ta fan fɛ ni o ye régime d'assurance maladie universelle ramu ye nga ko in njariya bɛ labɛn de la ni klakera la tabi kɛ ni a ye wasabulo kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ ni olu jɛna n'a ye ka don bala o yɔrɔ bɛɛ o y'a sigilen senga an ka jamana kɔnɔ maa minnu ye maa faamu ɲanenbaw ye ni u k'u ma ko experts ka taa se jamana furubatɔw ma société civile ani jamana ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛ hakili jagabɔ de la o ko de dala min bɛ se ka to a bi kɛ barisabu ka d'a kan maa minnu ni ko in bɛna ɲɛsin olu mɔ yɛrɛ ka kɛ sababu ɲuman ye u ma o ye dɛsɛbaatɔw ye an ka jamana kɔnɔ maaw de don minnu ni dali masama nɔgɔya kɛ u ye n'a fɔra ko i ka tɔrɔmɔɲɔgɔn bɔ ka se ka assurance maladie obligatoire na ɲɔgɔnna o sarali se tɛ u ye o kumana olu dɛsɛbaatɔ ninnu minnu ye nin ye ɲɔgɔn dɛmɛ nasara kan a bɛ wajibiya jamana yɛrɛ de mɔ faso k'i jɔ ni u ye
ye ani sigida ɲɛmaya sow ni o ye collectivitéw ye a bɛ wajibiya olu fɛnɛ ma u k'u jɔ ni u ye o kumana jamana ɲɛmaya so ni sigida ɲɛmaya sow de ɲɛsin mɛ olu ka cotisation sarali ma ni cotisation ko k'a bɛ sara o kumana ni bana tora k'u minɛ a ka ca la u bɛ se ka furakɛ nɔgɔya la maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu tɛ foroba cakɛlaw ye olu fɛnɛ bɛ se ka régime d'assurance maladie universelle lasɔrɔ ni tɔndenya dɔw ye mutualité nasiraw wale kelen institut national de prévoyance sociale INPS ka t'i tɔgɔ sɛbɛn ye a ma ladɔnniya ka fɔ tile 3 kɔnɔ maa 400 ɲɔgɔn na de bɛna hakili jagabɔw kɛ min bɛ se ka to régime d'assurance maladie universelle a bɛ se ka sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ sariya se min ni u bɛ k'o dajɛra ɲɔgɔn na fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sariya se in yɛrɛ dilan ka bɛrɛ bɛn ka kɛ maliden sago ye a ka se ka maliden ka laɲini bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fanda ni faama n'o dafara la tuma min na ka sɔrɔ ka nin da ka taa da wasabulon kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ olu ka jateminɛ kɛ a ka don ba la walasa maliden ka kɛnɛya ko bɛ se ka kɛ fɛn jɔlen ye o baara de don. Diokaw ka commune o maire ye kuranɛ kalan kɛnɛ belebele sigi sen kan walasa u ka jɛ ka aladeli cogoya min na bɛn ani koto ɲɔgɔn ta la u bɛna sabati u ka commune kɔnɔna na duwawudon ani sarakabɔ olu camanw kɛra a kɛra ka bɛn tɛnɛn don de ma u ka juma misiriba kɔnɔna na mɔgɔ caman ɲɛkɔrɔ an ka jɛ Amadu Jalo ani Samba Tarawele olu ye minnu sɔrɔ k'o ɲamada. Diogar mairie ka fara a ka conseil kan u ye ci bila u ka commune 7 maaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la commune dugutigiw ani commune alimamu u ka jɛ kana faru kan dio misiriba kɔnɔna na ka kuranɛ kalan kɛ walasa commune kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ yen ani bɛnbaliya minnu bɛ yen olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na kɛnɛ kɔnɔna na dio maaba caman kun bɛ yen mun ye nin ko in seereya k'a fɔ nin ye baara ɲuman ye. An ye kuranɛ kalan ye an y'a k'an ka commune kɔnɔ ni hakilina min ye o ye an b'a fɛ hɛrɛ ka na an ka commune kɔnɔ bɛn ka na an ka commune kɔnɔ kuto ɲɔgɔn tala ka na an ka commune kɔnɔ sɔrɔ bɛ sɔrɔ siraw sira fɛ a ka don an ka commune kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ n'o bɔra ɲinan samiya ma ja caman bɛ u ka ɲɔ jara kabaw jara caman bɛ u ta ɲɔw jara an b'a dɔn ɲinan ma nɔgɔ an y'a dabɔ o bɛɛ kama ka kalan kɛ lafiya bɛ se ka na commune kɔnɔ denw fɛ kan cogoya min na an ka laɲini yɛrɛ fanba ye o ye. Ni miiriya min talen filɛ an ka aladeli ni caman caman de ye a ye ŋaniya ɲuman ta ka fɔ commune bɛ yɔrɔ min na jamana bɛ yɔrɔ min na karamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ fɔ ka bɛn sintani ka bɔ mɔgɔw cɛ la an ka se ka kuma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ se k'o sɔrɔ cogo cogo a tɛ na fo an ka bɛn an ka to Ala ta la an ka sɔn Ala ta ma o Ala ta in dun fana bɛ sɔrɔ ka da mun kan an yɛrɛw jogo an ka waleya an ka hakili sɔrɔ an ka segin Ala ma an ka limaniya sɔrɔ karamɔgɔw de b'an bilasira ni a ye nin miiriya ta ka karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka dugutigiw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔkɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan olu ka duwawu kɛ la ni Ala n'a kira sɔnn'a ma o nɔ bɛ se ka ye. Wa maire y'a yira k'a fɔ nin hakilina min filɛ nin ye ale y'a dabɔ walasa nɔgɔya bɛ se ka na commune kɔnɔna na sabula samiya ale fori cogo ma ɲɛ commune mara kɔnɔna na. Ɲina anw fɛ yan gɛlɛya bɛ yen seulement que ji tigɛra cogoya min na a kɛra gɛlɛyaba de sɛnɛfɛn caman tiɲɛna donc ne ka armoire falen don demande na dugu kelen tɛ dugu 7 dugu bɛɛ don mɔgɔ min b'an ka commune kɔnɔ dɔ bɛ mɔgɔ 10 kan donc ni bɛɛ wulila k'i ɲɛsin mairie la o ye a kɛ yɔrɔ ye n ko alimami a k'an bilasira n b'a fɛ ka ne ŋaniya Izra kɛ a ko vraiment ko nin ka ɲi a ye n bilasira an ye baaraw bolo da n ye dugu an ka dugu 7 n y'a kalanbaga bɛɛ wele alimami bɛɛ y'a wele an y'o kuranɛ kalan kɛ bi an m'a kɛ dɔwɛrɛ kama gɛlɛya min nana dugudenw kan vraiment an hamilen don balo ko yɛrɛ gɛlɛya de b'an kan ɲina bɛn o bɛ se ka na an bolo cogo min Ala bɛ se ka hɛrɛ ɲuman k'an ye cogoya min na vraiment an ye lawuli nin kama dion kɔnɔ yan ka an ŋaniya siri ka nin kuranɛ kalan kɛ vraiment ne nisɔndiyara n wasara mɔgɔ welela a bɛɛ wele jaabi misiri in fara cogo min aw bɛɛ yɛrɛ y'a ye mɔgɔw b'a image ye ne wasara halisa ne kɔni bɛ welewele kan bila ka se an filɛbagaw ma jamana in kɔnɔ jamana kɔ kan hɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka anw dɛmɛ ɲinan sa in na a bɛ diya an ye. Maa caman wɛrɛw kun bɛ yen mun wɔrɔ bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na bɛn ni nin baara in ye ka seereya k'a fɔ Dio commune mara kɔnɔna na nin y'a gale ye nin n'a ɲɔgɔnna
baaraba ka kɛ kuranɛjigiw kɛra kɛnɛ kɔnɔna na ala deli caman walasa nɔgɔya bɛ se ka na dio commune mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna. Don min kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ selena ni jamana bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛ sukoro dunbana tɔgɔladon ye o bɛ bɛn novembre kalo tile 14 de ma an ka jamana kɔnɔ yan nɔ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw minnu ni olu ka baaraw bɛnnen don jabɛti ko furakɛli ma olu ye jateminɛw kɛ ka jira k'a fɔ ko jabɛti tɔ o bɛ taa se n'i y'a da 100 sara la mɔgɔ 9 ka se fo 10 de ma 100 sara la o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 2 million o bɔɲango de la Tata Ture a bɛna ɲɛfɔli k'an ye ko kun kan an ka jɛ an ɲamada. Kabini sukoro caya jeli la a don kɛrɛnkɛrɛnnen tɔgɔ sigira san 1991 san k'a daminɛ o don fo ka n'a bila bi la san o san ni novembre kalo tile 14 sera a don bɛ ɲɛnamaya ko kura. Tamasiyɛnw de don min bɛ mɔgɔw ka wulikajɔw kɔfɔ ka ɲɛsin nin bana kofɔlen in ma n'o ye jabɛti ye. A laɲiniw olu bɛ tali kɛ mɔgɔw ka sukorodunbana yɛrɛ dɔn k'a jalatigɛ a bana furakɛli togoyaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ kunbɛn togoya minnu na. Sukorodunbana lakodonna kosɛbɛ jamanaw de la minnu ka yiriwa sabatilen don kosɛbɛ seba bɛ jamana minnu ye k'a da u ka dumuni kɛtogo juguyaw kan n'o ye u ka da la dumunifɛn misɛnmaninw ye i n'a fɔ biscuit fo ka taa se spisiw n'a ɲɔgɔnnaw ma. Nka ala kɔlɔsira ko kura k'a ye k'a fɔ jabɛti ɲɔɲalen don kosɛbɛ fantan jamanaw fɛnɛ la. N'i ye diɲɛ seleke 4 jamanaw ta k'a lajɛ 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ olu fanfɛ jabɛti bɛ mɔgɔ 80 na k'a da u ka waleyaw kan sigiyɔrɔ kelen bonɲɛ damatɛmɛbali ani dɛsɛ kojuguya kuma dɔw la n'o ye fantanya nasiraw ye sababu minnu bɛ se ka na ni jabɛti ye walima k'a lajuguya. Lajɛrɛ dɔw senfɛ an ka jamana faba kɔnɔ o min n'a sigira OMS la n'o ye jɛkulu ye min n'a sigira diɲɛ seleke 4 jamanaw fɛ ka ɲɛsin kɛnɛya ko ɲɛnabɔliw ma. Olu ka fara mɔgɔw kan minnu ka dɔnta kawuriyalen don kɛnɛya nasiraw fɛ. Olu y'a yira o sigi senfɛ k'a fɔ n'i ye Mali jamana ta i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 2 million de bɛ yen nɔ minnu bɛ k'u ka ɲɛnamaya kɛ ni jabɛti bana ye i n'a fɔ 100 sara la ka bɔ mɔgɔ 9 na ka taa se mɔgɔ 10 ma. O OMS kelen y'a yira an na k'a fɔ diɲɛ don o don banabagatɔ kuraw de bɛ ye jabɛti bana yera banabagatɔ minnu na an ka jamana kɔnɔ walasa k'an bɛɛ lajɛlen kɛ kunkilenna kelen ye ka ɲɛsin nin bana kofɔlen in ma. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen don ka jabɛtitɔw bilasira u ka kan ni waleya minnu kɛli ye k'o don u kɔrɔ. Olu y'a yira k'a fɔ jabɛtitɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kan k'i ka dumunikɛtaw woloma. Kɛnɛya tigilamɔgɔw tilala k'a yira ko kura k'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi kun jɔnjɔn ma dɔn a bɛ se k'a fɔ ko min yɛrɛ ye jabɛti banakisɛ kun ye waleyaw de bɛ yen nɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jabɛti banakisɛ yiriwa farikolo la. O sababuya dɔw ye minnu bɛ bange n'u ka jabɛti ye adamadenya yɛrɛ n'a taabolo n'o ye dumuni kɛcogoyaw ye fɛn min ye jabɛti type 1 ani type 2 furakɛcogoyaw ye kuma dɔw la ni pikirinin kɛli ye o bɛ se ka dɛmɛ don banabagatɔ ma. Kasanga ni waati yɛlɛma ye an bɛ waati minnu kɔnɔna na i n'a fɔ komi bi sɔgɔmada fanfɛya ninnu fɛ gɔngɔn olu caman bɛ wuli mɔgɔw ka se ka bɔ kɛnɛmana na ka kɛnɛmana lasɔrɔ ka sɔrɔ i m'i yɛrɛ bunbun a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni bana caman de ye adamaden farikolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw fo ka taa bila mɔgɔkɔrɔbaw la halisa ani an ka kɛnɛya kunnafonidila bɛ to ɲɔgɔn bolo ni o ye Tata Ture an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada. An bɔra samiya la an bɛ ka don nɛnɛ kɔnɔ sisan. Bon donc nɛnɛ dun a bɛ na ni fɛn caman de ye fiɲɛ kolonciw b'a la fɛn caman b'a la donc ala ni fiɲɛ bɛ ci a bɛ na ni poussière de ye donc a bɛ na ni banakisɛw de ye donc en ce moment mɔgɔw kan ka u lakana cogo di ka n'u lakana parce que fiɲɛ bɛ don de fɛ ani fɛnɛ ka fari fɛnɛ lakana pour que fiɲɛ in kana digi kɛ farisogo la. Bon surtout o yɔrɔ la denmisɛnninw ta ka bɔ a la kosɛbɛ ani mɔgɔkɔrɔbaw minnu si ye san dɔ sɔrɔ san 70 ɲɔgɔn. Bon denmisɛnninw ta ye mun ye parce que olu fanga ka dɔgɔ donc n'u ma lakɔlɔsi joona a bɛ se ka na ni bana caman ye donc sɔgɔsɔgɔbanaw b'o la ɲɛnɛkili degunbanaw b'o la a ka ca kojugu alors que n'i ko bana i ko fura san donc pour que ka an kisi o wari fura san ni fɛn ninnu ma donc an ka kan ka kɔn u ma donc kɔn u ma cogo di ça veut dire prophylaxie ou bien prévenir
donc ba kan u kɔlɔsi kosɛbɛ denw n'an filɛ waati min na sisan ka denw lakana kosɛbɛ denw bɛ lakana ni fini ɲɛnama donn'u ye denw bɛ lakana fɛnɛ k'u kisi poussière ba ni fɛnw fɛnɛ ma bon donc o kɔni nafa b'o la kosɛbɛ ani maakɔrɔbaw fɛnɛ olu fanga ka dɔgɔ olu fɛnɛ kan ka kɔlɔsi kosɛbɛ k'an hakili to olu la bɛɛ kan ka kɔlɔsi sa mais ni mɔgɔ damadɔw an b'an sinsin olu kan kosɛbɛ ka da mun kan olu fanga ka dɔgɔ u tɛ se ka ko k'u yɛrɛ ni mɔgɔ ka dɛmɛ tɛ bon donc jilabaarakɛlaw fɛnɛ kan k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ka fɛn bɛ don tɛgɛ la wala fɛn bɛ don senw na en tout cas k'u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ parce que fiɲɛ n'a nana dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ sen ji i donnen don ji la donc a bɛ farisogo fanga dɔgɔya fiɲɛ bɛ ci dɔrɔn a bɛ se ka farikolo pɛrɛn-pɛrɛn da farikolo pɛrɛn-pɛrɛn donc hakili kan ka to olu fana na olu fɛ kan k'u yɛrɛ janto kosɛbɛ fiɲɛ ni nɛnɛ ni fɛngɛ ninnu na. an bɛ wagati min na sisan denbana de ka ca denbana mana bɔ yen mɔgɔkɔrɔbaw olu ye mɔgɔ farajidenw ye olu bɛ komi denyɛrɛnin de bi na an bɛ yɔrɔ min na donc mɔgɔkɔrɔbaw fana kan ka protéger ka fini giriman don mɔgɔkɔrɔbaw la motobolilaw an bɛ yɔrɔ min na bi na dune de poussière de don yɔrɔ bɛɛ bɛ i b'a fɔ ko poussière de bɛ Bamako bi donc maintenant motobolilaw yɛrɛ kan k'u protéger u ka fini giriman don pneumonie bi na pneumonie de ye wagati ye nin ye mura wagati ye nin ye pneumonie wagati ye nin ye sɔgɔsɔgɔ wagati ye nin ye fɛn caman de bɛ wuli bana bɛ mura bɛ bana yuguyugu de o mura ye bana dɔ de natɔ ye i y'a ye mura ye signe de ye mura tɛ bana mura y'a signe de a bɛ yira la fɛn dɔ de bɛ na de donc maintenant n'i m'i protéger mura mana y'i minɛ mura inconvénient bɛ o tɔ de bɛ na o kɔlɔlɔw de bɛ na ɲɔgɔn nɔfɛ tan donc maintenant i k'i kisi mura yɛrɛ ma fɔlɔ i k'i kisi sɔgɔsɔgɔ ma i k'i kisi pneumonie ma donc motobolilaw u ka cache-nez don u nez la à l'heure actuelle u ka pullover don hali jaketi n'u bɛ se k'o sɔrɔ n'u sera u b'a bɔ i y'a ye bana kunbɛn a ka fisa ni bana furakɛ ye ne yɛrɛ bolo kɔni. maintenant an bɛna don fonɛnɛ de la sisan ça a pratiquement commencé fonɛnɛ in kuma la sa bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ donc vraiment il faut denmisɛnninw sɔgɔsɔgɔbanaw ni fɛnw ni méningite Ala k'an kisi a ma olu bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ fonɛnɛ ni wagati in de la wagati nin kɔnɔ ka taa bila tilema la. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ an ka jɛ an ka Musa Fɔnba ka bi sɔrɔlenw ɲɛmada. Senegal faba la Dakar Senegal ka uka ɲɔgɔnbɛ min da ko naani n'a ye nin ye ni a dayɛlɛla ntɛnɛndo novembre kalo tile 13 faba la Dakar maa 800 ɲɔgɔnna ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ ka politikimaw bɛ o la maa faamuyaniw experts bɛ o la ɲininikɛlaw chercheurs ka taa se forobatɔnw ma ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ bɛɛ lajɛlen jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ Senegalikaw ka nin ɲɔgɔnkunbɛ min da ko naani n'a tile nin ɲɛ a sigin bɛ sen ka lakana kadara de kɔnɔ farafinna baara kunfɔlɔw kɛra fɛn min ye ntɛnɛndo a dayɛlɛ don jamana ɲɛmaw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka to ka kuma falenfalen u ni ɲɔgɔn cɛ maa fɔlɔ min kɔni kumana o ye Musa Faki Mahamat ye farafinna tɔnba Union Africaine Commission ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ bibi na farafinna tɔnba Union Africaine kɛ mɛ ka kuntilenna min di a yɛrɛ ye ko don ka kɛ o fɛ walikelen ta ka kɛ o fɛ o ye de san 2020 bɛ taa se kuma o kuma o ka sɔrɔ mugu manga de dara farafinna jamanaw de kɔnɔ minɛ farafinna gu kan Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita y'a jira ka kɔrɔfɔ la ka fɔ ale kɔni bila ma kɔni jɔrɔmɛ de bawo diɲɛ don o don ni wele dara ale b'a fɔ de ko mina mun de mɛn ko kuran tulo la a ko bibi na an ka kɔrɔ in ka gwɛlɛ kosɛbɛ Japon jamana min yɛrɛ ye kɛnɛ in musaka bɔ b'a ye ni euro wari 700 ye a ministre min ɲɛsinnen don Japon jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma o ka danga Masa Isa Sato y'a jira k'a fɔ jɛnsɛrɛkɛ naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ farafinna kun kan kuma bɛ fɔ ye kosɛbɛ dugu jɛ ko 20 ko nka ko fɔli in dama tɛ jɛnsɛrɛkɛ naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ ko jateminɛ bɔra a ka k'a fɔ farafinna kun kan kuma tɛ ka ta bala jɛnsɛrɛkɛ naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ a ko barisabu ka d'a kan farafinna maa kelen tɛ ɲɛmayaso kɔnɔ ni o ye Conseil de sécurité ye a ko min y'o ye a ko tɛ bɛn ko fɔ fiɲɛ in ka furakɛ jɛnsɛrɛkɛ naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ Macky Sall min ye Sénégal maa ɲɛma yɛrɛ ye ni ale kun ye dunanbaw
tigi ye ale ye kɔrɔfɔ ta ni ka jira k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ko o n'a ɲɔgɔnna dɛmɛ tɛ ka kɛ ka ɲɛsin u ma k'u dɛmɛ u ka baaraw la k'o fiɲɛ fɛnɛ kan ka furakɛ a ko barisabu ka d'a kan bamanciya wale ani ko minnu bɛ na ni a ye olu kan ka furakɛ de ni wulikajɔw ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen de ye ko nka ko ni ɲinɛn kɛra kɔnɔ dɔ kɔ kɔnɔ min ye dɛsɛbaatɔ kɔnɔ ye maa bɛ jɔ tuni dɔ la i sirifu bi bɔ a la e kɛlen bɛ k'a kɔnɔni ye k'a to yen k'a maaw sɛgɛn bɛɛ bamanjiw bɛ se k'a ta don a kɔnɔni maaw n'u hakili cɛ ka mugu ni kisɛ di u ma k'u bila diɲɛman na a ko kumana ko diɲɛseleke naani kan k'i janto nin yɔrɔ in na. Liberia jamana kono halibi mo koni zende ka do min bena ke jamana kundigi ka lata ta ko fulana ye wale kele ni sigina ke ta ko foloka bawo sabe kiri blumba kuru supremo keme ka ko bela jele jo ko fanga sinama to do ye wulika jo ke ku segere ka jira ka fo namara kira ta ko folo la yorobe kuru supremo ya jira ka fo bara u bela jele ka jo ama wula duniya ka fo bibi na ngunu ko me ka sebe ko bonya George Weah mingera ndulati la to tigi baye do ndemeno na erebe politiki bina ku ka fo kuma chama bi kamo ka jamana nyama ya nyina ta soro Liberia jamana kono ni ninzi ayere na menye kuna sigasika na kuma do beka wili akunga ka jira ka fo George Weah ni jamana nyama min die ki kambo ayere sigiro no fe jamana nyama muso Ellen Johnson Sirleaf ko nyangma ko benga do na ye ni nyonje dibidibi ni na matemi ngalamo ko benga do na ke do wore ye ni George Weah ni deme ki ke jamana nyama ye ibila idu tanye ka fo neni nga fanga no fe mashit na wele bogoje ni ka do na tawla ka ngiri ka fo ko yurugu kera anga mandat la kono o temene ko fe do na tawla itna kiri fo wili ka jira ka fo shia wuluma kele mingera sababu ye ka Liberia jamana sigi asinzabara kono do ndemenu na kino ko fene nyenyini o ko nyanguma ko George Weah so na ke umo ngunu ko ni zeba koro bunyane do bi Liberia jamana kono akoni mana tige Dauda ko ninga bela ku jele ko ni zigi mbe ka yoro min laje o kuru supremo de yesa bar sabu ka daka kala tala bene jakulu commission electoral national independent zeni ka bara ko ni yombe bi ni kuru supremo ka lanyini ye janvier kalo le tani duru dun samba fla anita ni zigi ni o ye janvier kalo natai Ellen Johnson Sirleaf jamana nyama muso era ko ni ngamanda de bishinga bante peu ya no che kala tana se kewa tako fulana na kewa wale kele sigi na ke tako foloka wa o nyini ngalito mibe. Cameroon va minye anglais fo mayoro ni abisa anglais mbobi kuni jamana nyama ya so chara kale do nyona ko fo olu yeru dama minanga bo uye olu ka baraka ke anglais kam wala ka baraka chugula ka ni Cameroon va to ubonyona minu nye faransi mayoro ye bamenda adugu bayo ye kuna fono ya jira ka fo ne bamoro kalo letani la ka dugu je atletani zabala ndene bamenda ere dugu bayi ngono ye furumbara ni do kunga bora nga furumbara ni nyebulula lale ye ukama ko boma artisanal akera negenya mugani kele wati kerengere nyana lakana tikilamo police la ka u ka daga yoro mi bi wele ko groupement mobile d'intervention GMI akera o kera daude fe kuna fono ya jira ka foni ya shenani na de ye furumarani manga bituka wili o police la ka nunu daga yoro inda fe furumarani to saba utara furu neganye saba kata se neganye nani 3h du matin 4h du matin wati umo uga jago ke kinyere la ni mugu kunga minu wili le ninye police la ka ya jira ka furumarani ndedo minu laledo bulula boma artisan aya kwa dila chugola ibi to fanga jafe ninga telefoni ke ka awuli aya ko o fere ni o nyedo be adla bawula police la kawe yira ka fo ko ingeba u bolo sira fe njama mosa marama fela minye keleke minamnye kalashimi kovu u sira o mo dozo ka marfa u sira o venemo aya ko bibi na ko ubeka do bomundla de la ko ni nya bolo la tay folo amawula doni aka bodo ko ndemene lakana tikila manani nde bonena anina kilengoni be o kandigera de Nigeria ani Cameroon Dangela nga jamana nyama ko ni ngeme ka ko yimbla maminu nona oye anglais fo mayoro ma nyema minu ni olu bila mamuruti me Cameroon ni vangamo ko olu debe ka ni wale yimbela jeleke o yoro be na manya ka fo ama chama ngeme ka Cameroon yere jamana bla ka sabu ke bone nyesera nye ninga ta bisimla mina jinye nyefe obu to kuna foni soro sera kura ude ka kuka kuna foni ulase ni oye réseaux sociaux ye ina fo Twitter ni Facebook na nywana ukanyema ni oye sizuku ayuke tabeye oye aka Twitter safe korofo ngalundigia kafo olu nokelendeni ngwina
Omar El Bashir Sudan jamana nyama yetama ke kanyeshi Uganda jamana moka benin denendemene yemi nzembe adamadenya hake la pasa jakulu fara la nyonga ka jira Uganda ma nyema ula kofo akamene de kabla jenseri kenani setiki jamana kwa kiriblo kurupinal international CPI ka buluka ka sabuke manada refla beno fe mimbora CPI la adamadenya hake la pasa jakulu nungo ubi ajira Uganda jamana na kafo ayiteke nobla CPI sigikala kaka tondenye okumana ni oseka jako buluka je kwa kaka ko uka Sudan jamana nyama Omar El Bashir mine barsabu kadaka komanda dare flabe anofe jensere kenani serigi jamana kwa kiriblo cour penal international CPI fe kafo aye facho jugu ya ukekele kono crime de guerre ani halimade nya buruja wale crime de l'humanité génocide ani oye befa wiye Sudan Libya mba fe ni oye Darfur yi okumana ko mafala ko wele kana ika jamana kono ko beke sababu ye ka Uganda jamana ere to no akeme ka chesere minge ka fo nyangi balia kabo kele Uganda jamana kono ko nimbo bela jelella no okumana wanyine Uganda ma nyemo fe uka mayimine kabla jensere kenani setigi jamana kwa kiriblo cour penal international CPI ka buluka nga Kampala ni oye Uganda faba ana ma nyemo wiye uluteka ko yin oye jugoina Uganda ma nyemo ya jira ka fo Omar El Bashir sutura brefini do de daledo akani oye immunité diplomatique ye ka sabuke jamana do de nyema de do okumana ko otikila mama nga mine ka fo ko bi bla kiri do ka buluka Amawla dunia ka fo dugulu yere mingera Irani Iraq ni Turki ni nyonje do farala ma sali hake ka ma keme nani ani wulumla ko ingembe oye ka ma jugine ke ma ba wulumla nyi kerengere ni nyana akera maramina ni oye kerman shaye Iran Libya vafe maminu ba nyini kan niu kishi chugo nyini ni oye subeta juye olu keme ka wulika joni fero ni dabalu bela jere sigi singa mimi segato maminu be no ni dabama ka wele sera olu modu wulu yere izebe ni ube farakuru do jukoro kulu wogobe jogo nyine aya ni baluta fene siraka sura wogobe liketo fana o fene na fo jogo du tarata do yanye tashi blado ngerengere ne do ni ukama go jour de deuil kalanzo bela jelebi datugu ama buladoni ya kafo dugu miseni chama mbei do jogina ye ka do fene bone unina olu kuna funu de mena ka sura umase ka don so batani la nyona olu bela jele yere la ubajira ka fo siginga ka ke olu bela jele ka kujosa benesiri so menyashime jamana kono na konya unyana boli ya yera ka fo dugu ba fla nyona be dugu misenuna minu ni dlalika nga ke olu kono kokura wa adugu de chama fene kengu me ka jera ka fo jiko nanya fene sembe umo dominiko fene be uchugo ula fokada se brifini ko mo barsa bu kadaka usunda nyana do dunda nyana nene dumbe sinai wani minu me wele ko tanti o ba mo kwani la nyona ade brifini ba biduru nyona o sera ka blakata di do mo malotoni ndani wolumfla ani jibuto li ba keme fla nyona o fene blara kata di do mo labe kwa nimbe sina mimi seka tu halibi demebe seka keka nyeshimo umachugumi Ore be dansigi ke bi bamalanga kuna funi solo na munu seraka farangonga kabeni kumanyi kuna fundi sonya mawa sofe kala se oma au ni che akwanya madalula la silina tani alama basi wereke au ni auna amena nyogon sore anno au kambe